bolla barakela kulu dɔw tun talen do u jɔ u ka fini dilan cakɛda dɔ min bɛ wele ko usine textile new life garment dalala la matsafa ni u ka baarabila gafe ye u bolo u sɔn jalenba ni maa kofɔlen ninnu tun bɛ k'a ɲini k'u b'a fɛ ka kuma u ka cakɛda so ɲɛmɔgɔ fɛ nelisiwi dilanmini ye fini dilanyɔrɔ new life garment baarakɛla kɔrɔ ye a ko an sɛgɛnna ni lagosili ko ninnu na anw ye bunadamadenw de ye anw tɛ mansini ye wa anw ni sara damakɛɲɛlen ka kan wa an ka yan ka bonya fɛnɛ baarakɛla ɲɛmɔgɔ juman de bɛ yen min tɛ a ka baarakɛlaw bonya an bɛ baara kɛ gɛlɛyabaw de kan min dɔ bɛ tali kɛ sanuya ko kɛnɛya ko an bɛ lɛrɛ camanba de kɛ kulopinɛti baara la aw bɛ se ka da la cogo di k'anw bɛ bɔ de ka taa ji ɲini palan kɔnɔ n'an b'a fɛ ka taa ɲɛgɛn na o fɛnɛ kɔfɛ an bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen de fili palan dɔ kɔnɔ ɲɛgɛn kɔnɔna in na an bɛ baara kɛ gɛlɛya kan wa an tɛ sara ɲɛnama sɔrɔ san mun bɛɛ lajɛlen kɔnɔ an bɛ baara min kɛ fini dilan kun kan hakɛ ka bon kosɛbɛ gulokiw minnu bɛ dilan eswatini nafolo hakɛ bɛ taa jɔ san kɔnɔ fo $20 miliyɔn 20 ma dɛmɛbagakulu minnu bɛ jago sira fɛ an ka nin cakɛda so in na ye Afrique du Sud États-Unis ani Royaume-Uni jamanaw de ye nka o yetaw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ gɛlɛyaw bɛ nin baara in kɔnɔ min tiɲɛ dibilen don kosɛbɛ wa dɔ bɛ ka fara hakɛ kan bolla baarakɛla minnu bɛ finiw kala yan caman de bɛ baara kɛ gɛlɛya ni degun kɔnɔ ka fara sanuyabaliya kan wa u sara ka dɔgɔn kosɛbɛ a mɔgɔ fanba bɛɛ lajɛlen bɛ lɛrɛ 12 de kɛ tile kɔnɔ baara la k'a sɔrɔ u ma farankan lɛri sɔrɔ n'o bɛ wele nansarakan na ko heure supplémentaire Fidel Dlamini ye nin cakɛda kulu in ka baarakɛla ye min bɛ wele ko Fashion International den 3 de b'a bolo a tɛ furu la ale bɛ baara kɛ nin fini dilanyɔrɔ in na nin y'a san 19 ye wa a tɛ ka se k'a yɛrɛma sɔrɔ cogo si sɔrɔ nasiraw fɛ ka d'a kan a ka sara ka dɔgɔn Fidel Dlamini ale min ko don ko an ye an ka jɔrɔnaw yira ni san damadɔ laban ninnu kɔnɔ ɲiningali min dɔ bɛ tali kɛ an ka saraw dɔgɔyali kan nka o ma se ka dɛmɛ fosi la na an ma o yɛrɛ de kɛra sababu ye ka dɔ fara an ka gɛlɛyaw kan gɛlɛya camanbaw de bɛ an ka nin baara in na an b'a fɛ ka min wuli ka bɔ yen an tɛ se k'an denw bila ka taa ekɔlisow la k'a sabu kɛ an bɛ sɔrɔ min kɛ o hakɛ ka dɔgɔn kosɛbɛ walasa ka se k'an denw bila ka taa camancɛ kalansow la n'o ye lisew ye walima hali k'u bila ka taa sanfɛ kalansow la n'o ye kɔlɛji ani universitew ye an bɛ nin baara in na dɔrɔn walasa ka se k'an ka sow sara ani ka fara an ka transport kan ka se ka taa baara yɔrɔ an bɛ se k'o dɔrɔn de kɛ n'an ka sara ye nin fɛn fila kɔfɛ an tɛ se ka foyi wɛrɛ kɛ ni an ka sara ye tuguni bawo wari t'an bolo ka se k'an ka denbayaw dɛmɛ ni san damadɔ laban ninnu na baarakɛla minnu bɛ nin fini dilanyɔrɔ la camanba de tun bɔra ka nisɔngoya taama dɔw kɛ min ma kɔtigɛ san 2019 waati a baarakɛlaw bɔra ka baarabilancari boloda kalo 1 ɲɔgɔn u ka hakilina welewelekan dɔ tun ye ko ka dɔ fara u ka saraw kan ani fɛnɛ ko k'u ka baaraw kɛcogo yɛlɛma san 2021 nisɔngoya taamaba wɛrɛ kɛra a baarakɛlaw fɛ o sen fɛ u y'a jagoya ko siya woloma ni lagosiliwale minnu bɛ ka ta ka ɲɛsinw ma baara yɔrɔw kɔnɔ k'o ka dabila a baarakɛlaw ka nin nisɔngoya taama sen fɛ min dɔ tun ye ko k'u ka hakɛw ɲini hali ni k'a sɔrɔ ko gɛlɛya ani bagabagalikanw tun ka ca fo ka taa se karogɛlɛya wale dɔw ma u ka baarakɛla ɲɛmɔgɔ dɔw fan fɛ u ma sɔn k'u bolo jigin an mago bɛ kɛnɛ kelen na labɔli kama an mago bɛ ka yɔrɔ dɔ sigi min kɔnɔ jɔn hɔrɔnyali jɛɲɔgɔnya josariya ani faranka fɔ ka bɛn bɛ labato ani janto bɛ kɛ o labatoli kan o hukumu kɔnɔ an b'a ɲini ɲamadali k'ulu bolo fara 3 ka sigi fanga baara minisiriso la baarakɛlaw ye fanga mafilɛ dɛmɛbagaw y'an jigi tigɛ an kɛlen kɔ baarakɛlaw ye an ka kɛnɛ dɔ dabɔ baarakɛlaw baaradaw bɛna kɛ yɔrɔ min na ani fanga min ka baara ye ka sariya bonya o fana bɛ se ka kɛ sababu ye k'a yɛrɛ dalasigi kɛ cogo kelen na ani k'a to baarakɛlaw k'u ka jɔsɔriya jabɔ kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni wulikajɔ camanbaw ye min dɔ kɛra u ni baarakɛlaw ka minisiriso cɛ n'o ye ministère du travail ye cogo min na u bɛ se ka dɛmɛw sɔrɔ kunnafoniw y'a yira ko nin minisiriso min sigilen don baarakɛlaw ka hakɛ kunna banna u ka laɲini bɛɛ lajɛlen ma wa fɛnɛ ko baarakɛlaw ka minisiriso ma sɔn ka bɔ ka kumaɲɔgɔnya kɛ min bɛ tali kɛ u ka gɛlɛyaw kan nka ka kɔn o ɲɛ kulu dɔ sigira sen kan min bɛ wele ko commission de conciliation ni olu ka baara dɔ tun bɛnna kumaɲɔgɔnyaw ma n'o bɛ wele ko CEMAC olu minnu ni jamana fanga bolo tun bɛ ɲɔgɔn bolo ani ka fara baarakɛlaw ka minisiriso kan ko ka se ka fɛɛrɛw ɲini ka dɛmɛ don u ka hakilinaw fanfɛ baarakɛyɔrɔw kɔnɔna la walasa dɛmɛ bɛ se ka don kumaɲɔgɔnya nasiraw fɛ cogo min na baarakɛlaw ani baarakɛla ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ko min nafa bɔli kɛlen don gɛlɛya ye nin waati in na baw
k'a koɲɛ laɲini lakɛɲɛlen tɛ baarakɛyɔrɔw kɔnɔna la n'o dɔ ka kan ka tali kɛ baarakɛlaw ka hakɛ bonyali kan ka fara baarakɛlaw ka sariyasenw dalakɛɲɛli kan o y'a to nin kulu min n'a bɛ wele ko komisiyɔn ye kunnafoniw lase ko u bena u ka wulikajɔ dɔ fara o fanga kan ko walasa ka se ka hakilinaw ta gwɛlɛya minnu bɛ bololabaarakɛlaw ka koɲɛw kan ka fara kunnafoniko nasiraw kan ɲɛ ka se ka sɔrɔ o la nin tun ye VOA ka kunnafonidila Noku Kaya Musi ka laseliw ye ka bɔ Eswatini faaba kɔnɔ Matshafa.